Tile ma bɔ ka ban, a tɛ tɛmɛ dugu la ko a ka dɔgɔ, wa a tɛ jɔ dugu la ko ka bon. O de hukumu kɔnɔna na, an n'an wulila an ka jɛmukan in fɛ ni an ko min ma ko An Danbe. An bɛ wuli ka se maa o ma asatani a ka sɔrɔ i ka kɛ maa ye, maa min bɛ se ka fɛn fɔ buna adamadenw ye, o ka faamuya sɔrɔ a la an danbe kan. O de hukumu kɔnɔna na, bi an wulila ka se an balimakɛ dɔ ma, an ni a na jɛ ka masala bɛn hukumu kɔnɔ, fo ka taa se fɔlɔ sigiɲɔgɔnya tun bɛ kɛ cogo di maaninfinw ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ yanni an ka don baabu kɔnɔ, an na kɔrɔfɔ sɛmɛ a la, a ka a cogoya ni a jamu fɔ, ka sɔrɔ ka foli di limanaw ma, an ka sɔrɔ ka don jɛmukan kɔnɔna na. O la, an na kumakan di an balimakɛ ma. An balimakɛ, e ni ɲankuma. Somɔgɔw bɛ di? I b'i tɔgɔ n'i jamu fɔ. Adama Jibo, ne tɔgɔ ye Adama Jibo. N ye Bankasika ye, mais n sigin bɛ Ɲamana, inshallah. Adama Jibo, anw ni ale na jɛ bi ka masala an danbe jɛmukan kan. I n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na, an na a daminɛ ni min ye, o de ye sigiɲɔgɔnya, fɔlɔ sigiɲɔgɔnya ani sisan sigiɲɔgɔnya. Ɔ o la, a na a fɔ anw ye fɔlɔ sigiɲɔgɔn tun bɛ kɛ cogo di. N'a ma ɲɛ k'a fɔ maa tɛ maa kɛ kumatigɛ ne ka a daminɛ a la. Adama Jibo, fɔlɔ sigiɲɔgɔnya tun bɛ kɛ cogo di? An b'a fɔ ba'da uzu billahi minas shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, allahumma salli ala ma'sufi bil karami wal jud, allahumma salli ala sayidina muhammadin adada ma fi ilmi llahi salatan da'imatan bidawami mulkillahi wahid la qahar. Ayiwa, fɔlɔ sigiɲɔgɔnya bɛ kɛ cogoya min na ani bi ta, a cɛ ka jan i ko jɛgɛjalan ni baji. Bari fɔlɔ sigiɲɔgɔnya, ɲɔgɔn kanu, kotoɲɔgɔn tala, bonya ani karama ani hinɛ, o de tun bɛ fɔlɔ sigiɲɔgɔnya la. K'a d'a kan, fɔlɔ, ni ni maa kɛra sigiɲɔgɔn ye ka ban, a fɔlɔfɔlɔ, aw tin bɛ don ɲɔgɔn na. Ni tin donna ɲɔgɔn na, hinɛ bɛ na. Hinɛ kɔfɛ, kotoɲɔgɔn tala ni ɲɔgɔn lamɛn, o de ye fɔlɔ sigi ja. Bi sigi kɛra bɛɛ lajɛlen ko ale yɛrɛ kun, ne ni n ka denbaya, ne ni n ka denbaya. O kama bi, kungo kɔnɔ sigi yɛrɛ bɛ ɲini ka diya adamaden ɲuman ye ka sa sigiɲɔgɔnya kan. Bi, bi sigiɲɔgɔnya kɛra wara sigiɲɔgɔnya ye. Bi sigiɲɔgɔnya, n'i ko i b'a da fɔlɔ sigiɲɔgɔnya kɔrɔ, i b'a fɔ ko fɛn minnu tɛ fasuguya kelen. Fɔlɔ sigiɲɔgɔnya ka di ka tɛmɛ sisan balimaya dɔw kan. Hinɛ min tun bɛ yen, ɲɔgɔn dɛmɛ min tun bɛ yen fɔlɔ, i bɛ taa sɔrɔ sigida la, dɔ kɔlen bɛ, se bɛ dɔ ye, ale b'a sutura k'a dɛmɛ dɛmɛ cogo bɛɛ la. Hali a furumuso yɛrɛ t'a mɛn k'a fɔ k'a bɛ ka karisa dɛmɛ, kuma tɛ maa wɛrɛ ma. Nka bi sigiɲɔgɔn, a tɛ se ka sigiɲɔgɔn dɛmɛ fiyewu fo ka taa sɔrɔ bɛɛ bɔra a kalama. O sutura min tun bɛ fɔlɔ sigiɲɔgɔnya la, o tɛ yen fɔlɔ. I bɛ se ka muso ɲini k'a di i sigiɲɔgɔn den ma, e yɛrɛ b'i jɔ n'a musaka bɛɛ ye k'a ɲini ka d'a ma sigiɲɔgɔnya kama. O ye hinɛ yɔrɔ ye. Fɔlɔ sigiɲɔgɔnya kanu bolo, den, i bɛ taa sɔrɔ den tɛ sigiɲɔgɔn dɔ bolo, mais sigida la, a den ko mako san tɛ. Sigida la, dentigiw bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ denko nafa la, ale yɛrɛ n'a ma fisaya o, ale bɛ ale tɛ o la. O de danfara belebele bɛ fɔlɔ sigiɲɔgɔnya ni bi sigiɲɔgɔnya cɛ. Ɲɔgɔn makutu, hinɛ ani makari, o kun ye fɛn ye min ɲɔ ɲamɛ kama sɔrɔ ke. N'i ye fɔlɔ lajɛ ka bi lajɛ, i b'a ye k'a fɔ bi waatiw yɛlɛmana. Maa bɛ se k'a jigiya k'a fɔ fɔlɔ gɛlɛyaw tun bɛ yen ka tɛmɛ sisan kan. Ɔ mais o bɛɛ n'a ta, mun de tun y'a to fɔlɔmaaw tun kɛn bɛ k'o sɔnni sigi sigiɲɔgɔnya gasi kan? Fɔlɔmɔgɔw tun kɛn bɛ ka u sɔnni sigi a kan ni lahalaya fila dɔrɔn de ye. A fɔlɔfɔlɔ, u b'u danbe de makaran. Ah, i da sera a ma. U b'u danbe de makaran. Danbe. Danbe min filɛ nin ye, adamadenya foyi tɛ yen ni danbe tɛ. An bɛ ka panka puruti ni ɲɔgɔn lagosi ni ɲɔgɔn sama kɛ diinɛ min nɔfɛ, diinɛ tɛ yen ni danbe tɛ. Ko bɛɛ lajɛlen source de ye danbe in ye. Cogo di? Fɔlɔ, bɛɛ b'a fɔ ko ne bɔkolo ma sɔn nin ma, ne tɛ nin kɛ, nin tɛ ne bɔkolo taabolo ye, ne tɛ nin kɛ. O kama, danbe makaran kɛn bɛ sababuya ye. Fɔlɔ, kumasuli ni malo kun tɛ se adamadenw ma k'a sababu kɛ danbe makaranli ye. Danbe min filɛ nin ye, maa bɛ kɛ danbetigi de ye ka kɛ adamaden ɲuman ye. I bɛ kɛ adamaden ɲuman de ye ka sɔrɔ ka kɛ silamɛ ye. N'i y'a mɛn silamɛya, silamɛya yɛrɛ sigi bɛ pied minnu kan, n'i ye danbe ni jogo in bɔ a la dɔrɔn, a tɛ yen bilen. Ɔ mais sisan, e yɛrɛ fɛ, danbe ye mun de ye dɛ? Danbe ye fɛn min ye, Ka daminɛ lawale ka se bi ma, adamadenya kɔnɔ, maa i bɛ se ko dɔ de la, i tɛ se dɔ la. Maa i mana sira taama cogo cogo, sira dɔ bɛ kɛ, o bɛ kɛ e dan ye. Danbe yɛrɛ laɲini ani a kuntilenna ye min ye, maa yɛrɛ dan de bɛ i la. I ni mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ, dan bɛ yen. I n'i ka maraden cɛ, danbe bɛ yen, dan bɛ yen. I ni sigiɲɔgɔn cɛ, dan bɛ yen. I ni balima cɛ, dan bɛ yen. Dan min bɛ yen, dan min bɛ yen, o de ye danbe ye. N'i y'a mɛn danbe dɔrɔn, ko dan min bɛ yen i ni mɔgɔw cɛ, dan min bɛ e ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ, sigiɲɔgɔn kunda, balima kunda, ani hali e yɛrɛ denw ɲɔgɔn kunda, a bɛɛ. O de ye danbe ye. O de ye danbe ye. Ɔ, o la sisan, o dan in kan ka kɛ jumɛn ye? Ka majigi waati de ka ko to ɲɔgɔn ta la de, i bɛ mun don? Fo saamɛ de ka na adamaden na fɔlɔ. Maa o maa ti maloya, maa o maa ti saamɛ, a bɛ dɛsɛ ko de la, a tɛ kɛɲɛ ka ko kɛ. O de ye a bɛ dɛsɛ ko de la, a tɛ kɛɲɛ ka ko kɛ. O kɔrɔ de ye, maa min tɛ malo, a bɛ sɔn nkalontigɛ ma. Maa min tɛ maloya, a bɛ sɔn sonyɛni ma. Maa min tɛ maloya, a bɛ sɔn namara ma. Maa min tɛ maloya, a bɛ sɔn jɛnɛya ma. Maa min tɛ maloya, ala kota si tɛ yen a bɛ saamɛ ka min to yen. Bari n'i ma maloya, ala kota dama tɛ dɛ, hali i b'i danbe yɛrɛ lanɔgɔ. Maa o maa tɛ maloya, n'a ye fɛn o fɛn kɛ, a bɛn b'a la yen. Donc a bɛɛ bɛn min maa min na, o de ye maa ye a dɔw la a tɛ maloya, kamasɔrɔ o dun ye, i b'a sɔrɔ o bɛ dankari e ka maninfinya na ko di. Ɔ, mais kuma dɔ la, an b'a mɛn k'a fɔ ko karisa fa ni a ba ma sɔn nin ma, bi a b'a la k'o kɛ. O ye danbe de kɛlen ye a la wa? Wala karisa mansaw ma sɔn nin ma, a bɔkolo ma nin kɛ, a y'a kɛ. O bɛɛ bɛ segin danbe kelen in de ma. Bari adamaden tɛ se ka a danbe dɔn a yɛrɛ ye fo a ka yira a la, fo a danbe ka fɔ a ye. Maa min kan ka danbe ɲɛfɔ, maa min kan ka danbe kɛ ka yira denmisɛnninw na, u yɛrɛ t'u danbe dɔn. Kuma n'a fɔ cogo don, a bɛ hakɛ to han, parce que danbe ye fɛn dɔ ye, i bɛ kalan a la kabi jinin, i bɛ wuli n'a ye de. N bɛna misaliya surumani dɔ d'i ma. Fɔlɔ, ni maa tun bɛ bɔ muso nɔfɛ, e min ye muso cɛ ye, e tɛ i tɛgɛ sin muso ma k'a fɔ ne bɛ nin fɛ, a ye nin ɲini. O tɛ kɛ. Mansaw de b'a lajɛ ni denba in na, ninnu danbe ye nin ye, ninnu taabolo ye nin ye, u n'an bɛ taa. Olu de b'a ɲini k'a di e muso cɛ ma. A dɔw la yɛrɛ, e ni muso yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye fo n'a kɛra kɔɲɔ don ye. Ni o muso nana, mansa minnu y'a ɲini, u y'a ɲini kun min kan, bari olu sigilen bɛ fɛn min ye, an bolitɔ t'o ye. Donc ni o muso nana, a bɔra ni danbe min ye a fa du kɔnɔ, ni faw y'a ɲini ni o danbe in nege ye, n'a nana fara e ka danbe ɲumanw kan, danbe ɲuman faralen danbe ɲuman kan, fɛn tɛ b'o la k'o bɛ tiɲɛ. Ah bon. I y'a faamuya? Danbe in bɛ daminɛ kabi furu kɛyɔrɔ. Hali sisan, n'i taara siradaw ni fan bɛɛ lajɛlen, n'i y'a lajɛ, denmisɛnninw bɛ lahalaya dɔw kɛ, denmisɛnninw bɛ kɛwale minnu kɛ, maaw bɛ denmisɛnninw dɔgɔya, u bɛ jigin denmisɛnninw na. Denmisɛnninw tɛ, dɔnbaliya don, u t'a dɔn, u m'a mɛn, a ma yir'u la. Bari minnu kan k'a yir'u la, minnu kan k'a f'u ye, olu yɛrɛ t'a dɔn. Danbe bi danbe kabi furu kɛyɔrɔ de. E ye danbetigi ye, e ye muso danbetigi furu ka na i ka so, o danbe fila farala ɲɔgɔn kan. Hali ni e tɛ yen, muso in bɛ den in kalan danbe la. Nka e ye muso ye a ɲɛda cɛɲi kama, wali a jeleki yeleki, ou bien a ɲɛda jɛya kama, k'a furu ka na, a ye karisa cɛ ka ɲi, ɔ, a bɛna cɛ ɲuman wele ye, nka jogo ɲuman de tɛ. Adama Jibo, e ko fɔlɔ ko kun sigi bɛ fɛn fila kan. Nin kun y'an y'ale bi fɔlɔ kɔnɔ, ni o de ye danbe ye. Ɔ, o sagalen kɔfɛ, mun wɛrɛ kun bɛ fɔlɔmaw bolo dɛ? Hinɛ ɲɔgɔn na de, hinɛ de tɛ yen sisan. Fɔlɔmaw tun bɛ hinɛ ɲɔgɔn na, fɔlɔmaw tun bɛ makari ɲɔgɔn na, nka bi hinɛ tɛ yen. Nka hinɛ banni a sababuya fana bɛ yen. Fɛn min bɛ hinɛ ban adamaden dusukun na, o fana bɛ segin ka na mansaw yɔrɔ la, ba ni fa yɔrɔ la. Karisa den bɛ hinɛ, karisa den tɛ hinɛ, o fana bɛ bɔ den fa ni ba de la. N'i bɛ fɛ i den ka kɛ maa ye hinɛ bɛ maa min dusukun na, o fana bɛ segin o danbe kelen ma. Waati kow b'a la, cogoya kow b'a la, an y'olu bila. Misali la sisan, fɔlɔ, ni kɔɲɔso bɛ na don, kɔɲɔmuso tɛna muso cɛ sɔrɔ so kɔnɔ. Kun de b'a la, muso cɛ sɔrɔ so kɔnɔ. N'a nana, n'a bɛ don, min ye bɛ bila a ɲɛ ka na ko maɲabaga, o de b'a fɔ a ye: karisa, don n'i kinisen ye ni Ala tɔgɔ ye. O y'a sɔrɔ n'i y'a ye an bɛ kuranɛw jigin, o ye kɔsa in na kow ye. O u b'a fɔ don ni kinisen ye ni Ala tɔgɔ ye, k'a sɔrɔ u tun tɛ Ala in dɔn, mais u b'a fɔ ni Ala tɔgɔ ye. Kinisen in fɔlɔ bɛ don. N'a donna ka sigi kɔɲɔso kɔnɔ, maa tɛ se ka jɔ, i jɔlen tɛ se ka sigi. O diyagoya don, tɛgɛ kelen fɔlɔ bɛ da sigilan kan. U b'a fɔ ko i kini tɛgɛ fɔlɔ da. Kɔrɔ de b'o bɛɛ la. Muso o muso dontɔ kɔɲɔso kɔnɔ, n'a donna ni numansen ye, aa, a kuma ka ca dɛ. A kuma caya yɔrɔ fɔlɔ, o furu sitanɛ tɛ ban wa. A ka dususumaden sɔrɔ o furu kɔnɔ, a ka gɛlɛn dɛ, o ka gɛlɛn. Bon, muso sigitɔ dilan kan ni numan tɛgɛ fana dara fɔlɔ, dara dilan kan, o fana y'o cogo kelen ye. Furugu tɛ ban, furugufurugu tɛ ban. E min ye musocɛ ye, ni e fana nana, e fana k'i jija kinisen fɔlɔ ka don. N'i donna fana, i sigitɔ fana, numan tɛgɛ fɔlɔ ka dilan sɔrɔ, numan tɛgɛ. N'i sigir'o la, i ka kɛta fɔlɔ bɛ kɛ jumɛn ye? I bɛ muso wele k'a lasigi. Ɲininkali min b'i fɛ a yɛrɛ kunkanko la, i bɛ o ɲininka. O su, i tɛ kuma foyi fɔ muso ye ko a bɛ ɲina min kɔ. I b'i yɛrɛ tanamakow fɔ a ye, k'i danbe fɔ a ye. Nka e donna kɔɲɔso la, e danbe ye min ye, e m'a fɔ muso ye. Ɔ, kɔɲɔ tɛmɛnen kɔfɛ, dɔ bɔlen kɔ aw cɛ bɛn na, e bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko e b'i danbe fɔ muso ye. I bagara muso ma, o t'a fɔ waati ye. Ka kɔn o ɲɛ, e m'o kɛ. I kan ka i tanamakow fɔ. Min tɛ bɛn, i kan k'o fɔ ka kɔn a kɛlen ɲɛ. Mais a kɛlen kɔrɔ kɔ ka ko dɔ kɛ, i b'a fɔ e karisa, an tɛ sɔn nin ma. E a y'a kɛ ka bɔ, aw tɛ sɔn bilen yan, o t'a tɛmɛnen ye. Donc o de kɛ bɛ sababuya ye, hinɛ bɔn bɛ adamadenw dusukun na, hinɛ tɛ yen. Fɔlɔ, a bɛ fɔ ni maa min tɛ hinɛ, a bɛ fɔ ko e ko karisa yɛrɛ tɛ hinɛ, ko i n'a fɔ k'a ma ba sinji min. U bɛ to k'o fɔ. Nka an bɛ don min na i ko bi, ba sinji minnaw yɛrɛ ni ka gɛlɛn sinji minbaliw ye. Kalan in yɔrɔ don, bari ba sinji tɛ dɔwɛrɛ ye, tin min bɛ bɔ ba la ka don den na, o tin de bɛ kɛ sababu ye den in bɛ hinɛ. Mais ba yɛrɛ ye maa ye, maa min ye tasuma ye. Ɔ, o ye sin di den min ma k'a kalan tasuma cogoya la, k'a kalan mɛnɛ cogo la, ɔ, o den tɛ se ka hinɛ. O o tɛ se ka hinɛ dɛ. Awɔ, o fila de tun don. Ɔ, donc fɔlɔ ko kun sigi bɛ de kan, sigiɲɔgɔnya ka ɲɔgɔn gasi sigi, fɛn fila, danbe ani hinɛ. Ɔ, mais ne bɛ ɲininka, Adama Jibo, mun de ye danbe tila anw na bi? Bawo danbe bilama ko nin kɛ mɛn ka a kasi mɛn dɛ. Bi, mun de ye danbe tila anw sigiɲɔgɔnw na bi? Bon, min ye danbe tila anw na pewu, kan'a ɲini yɔrɔ jan, ko fila don. O fana ye fila ye? Fila dɔrɔn don, siran ani nata. Adama Jibo. Siran ni nata, o de ye danbe ban pewu. Ni n ko siran ni nata, bi i bɛ taa sɔrɔ du kɔnɔ, dutigi cɛ, a siran b'a ka du kɔnɔ, bari a tɛ jɔyɔrɔ la. Wari kelen, muso jɔn bɛ ni du dépense ye, o nata yɔrɔ ma, a tɛ se k'a danbe makaran. Siran ni nata dɔrɔn de ye danbe in tiɲɛ. N'an bɛ fɛ danbe in ka segin kɔ, siran min bɛ yen, o ka bila, nata ka bila. Tiɲɛ don, a fɔra furu ka kɛ nata kama. Nata naani de fɔra. Furu la wa? A fɔlɔ, ko ni an ma ɲɛ an bɛ muso furu, an k'a furu a cɛɲɛ nata kama, wali kelen muso yɛrɛ bolola hɛrɛ nata kama, wali a yɛrɛ danbe kama. A naaninan n'a laban, o de ye kunnandi ye, ka furu a ka diinɛ kama. Nin naani de fɔra. Nka bi, caman ta kɛn bɛ bolola hɛrɛ nata kama ye, ka ɲinɛ saba tɔ kɔ. Ka ɲinɛ saba tɔ kɔ, k'a sɔrɔ diinɛtigi in de ka fisa n'a bɛɛ ye. O kɔfɛ, danbetigi in tɔ fila. E, tɔ fila tɛ wa? Ɛ, wari ma ye maa min kun, e ko ko tɔ fila tɛ. O tuma na bolola furu wari kama, e kɛra wari ka jɔn ye. O o de b'i danbe tila la. O de b'i danbe tila i la. N'i y'a furu a cɛɲɛ fana kama, cɛɲɛ in t'i laban. O tɛ laban wa? Ayi, ni kɔrɔ ma ban, dɔ in fana bɛ yen. Saya b'a ban. An nka sani o ko na kɛ, a ko na. Ee, wa n bɛ kelen f'i ye. Muso cɛ ɲuman, n'i y'a furu, min bɛ kɛ i kelen musoya man ca dɛ bi. Kunun tɛ dɛ, bi. Bi u kɛn bɛ ka u ka cɛɲa de da ten kan. Baara bɛ ka kɛ ni cɛɲa in ye. Ka ɲina danbe kɔ. Ka ɲina danbe kɔ. Ani furu bonya kɔ. U ɲinan'o kɔ pewu. An bɛ ka cɛɲa in de bila. Ten kan, baara bɛ ka kɛ n'o ye. Bi. Dɔw yɛrɛ n'u sɔmina ko cɛ yɛrɛ sɔmi b'u ka cɛɲa na, u b'a fɔ a ni zan tɛ Paul don. O kɔrɔ ye jumɛn ye? O kɔrɔ ni ne ni e tɛ, cɛ wɛrɛ ɲɛ bɛ n na min tɛ e ye. Ɔ yɔrɔ ko nin bɛɛ bɛ danbe in de buruja. O bɛɛ bɛ danbe in de buruja. F'an ka segin danbe in ma. Hali n'i y'a jateminɛ, bɛnbaliya min bi bi waatinin na, mankan min ni kɛlɛ min ni ɲɔgɔn faamuyabaliya min bɛ yen, o bɛɛ ye danbe burujali ko kelen in de ye. Misaliya la sisan, an bɛ ka fɛn o fɛn fɔ an ka mankan ninnu n'an ka bɛnbaliya ninnu na, o si tɛ. Mun don? A bɛɛ ye danbe in yɔrɔ de ye. Bari ni maa min ye danbe lafili kɔ walima maa min t'a danbe dɔn, o de bɛ sɔn ka marifa ta k'a mɔgɔ ɲɔgɔn kɛlɛ nkalon kan. Maa min t'a danbe dɔn, o de b'a faso kɛlɛ. Maa min t'a danbe dɔn, o de bɛ bin mɔgɔw kan. Maa min t'a danbe dɔn, o de b'a danbe lanɔgɔ. A bɛɛ bɛ segin o danbe kelen ma. Ni danbe in yɛrɛ tɛ, adamadenya tɛ yen. Ni danbe in tɛ, diinɛ tɛ yen. Ni danbe in tɛ, foyi tɛ yen. Foyi tɛ yen. F'an ka segin o ma. Donc fɔlɔ maaw tun kɛn bɛ ka janto nin la kosɛbɛ. O de tun y'a to olu ka sigiɲɔgɔnya a tun ɲaami u ni ɲɔgɔn cɛ, u tun bɛ ɲɔgɔn faamu. Kamasɔrɔ kɛ waati yɛrɛ a dɔw la maa tun bɛ ɲɔgɔn ɲininka u tun bɛ balo cogo di. Nka bɛɛ n'a ta u tun bɛ ka ɲɔgɔn faamu. An bɛ bi an bɛ se k'a fɔ kow nɔgɔyara mais bi an tɛ ka ɲɔgɔn faamu. Danbe ne b'a fɛ ka tunu dɔɔnin. Ɔ mais Adama Jibo ni ne ye ɲininka n'a fɔra ko e yɛrɛ e ye denbayatigi ye ko i k'a fɔ ko an ka segin danbe ma duw kɔnɔ kabilaw kɔnɔ yala o bɛ se ka kɛ wa n'a bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ cogo di n'an ko an bɛ segin danbe ma sisan sisan a ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye n bɛna misaliya kelen d'i ma mali la yan moto fɛn o fɛn bɛ boli mobili fɛn o fɛn bɛ boli ne hakili la ani n b'a bisigiya ka taa vignette b'a bɛɛ la ɔ vignette sera ka kɛ o la cogo min ni jamana ɲɛmaaw jɔra a kan ani dɔnnibaw bi m'a to segin kɛra a kan waati min waati min tɛmɛna sisan sa a ma mɛn kosɛbɛ ko couvre-feu fitiri kɔfɛ ko maa kana bɔ u sɔsɔra ka bɔ de o y'u sɛbɛ ye ni danbeko in kɛra u sɛbɛ i n'a fɔ o kɛra u sɛbɛ ye cogo min segin bɛ kɛ sisan sisan u bɛ se u bɛ se mais i bɛ ka ɲinɛ min kɔ moto fana vignette ni mɔgɔ ta tɛ kelen ye dɛ kelen don sisan adamaden kelen kelenna bɛɛ n'i gɛnbere don o tɛ tiɲɛ nka n'i bɛ fɛ ka adamaden kelen kelenna bɛɛ gɛn i tɛ taa bɛɛ nɔfɛ kelen kelen dutigiw de bɛ gɛn fɔlɔ dutigiw b'u ka dudenw gɛn segin bɛ kɛ danbe ma o cogoya la bari sisan ni dutigiw seginna u kɔ dutigi kelen kelenna ka segin kɔ i ka maraden tɛ sɔn ka i sɔsɔ k'a fɔ a tɛ segin i nɔfɛ o nka ni bɛɛ bilala i n'a fɔ yɛrɛsago kɛ walima bajuruntanbila kɛra jamana kɔnɔ ɔ jagoya don a bɛ kɛ ten adama o nin faamuna dɔɔni an na tɛmɛ ni kɔrɔfɔw ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na an na kuma sigiɲɔgɔnya nin kɔni ye caman fɔlen ye o la parce que hali ɲɔgɔn sutura fana kuma la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na caman fɔra o la an na an den ka an da ma bɛn na bɛn kun sabati bɛ cogo di o ni ɲɔgɔn cɛ gale o tun bɛ kɛ cogo di ayiwa ee, fɔlɔ bɛn a kun ka di fɔlɔ bɛn a kun tɛ ka kɛ ni mugu ye a kun tɛ ka kɛ ni marifa ye an bɛ don min na i ko bi yɛrɛ kɛlɛkɛfɛnw yɛrɛ bɛ yen ka tɛmɛ kunu kan nka fɔlɔ bɛn sen bɛ ka kɛ ni kodɔn min ye a sen bɛ ka kɛ ni kodɔn min ni faamu min ye hali bi n'an ko an bɛ segin o minɛn kɔrɔ ma a ka nɔgɔn fɔlɔ bɛn fɔlɔfɔlɔ ye min ye mara bi maa min bolo misali la dugutigi sisan dugutigi tɛ foyi kɛ dugutigi tɛ foyi décision ta a kelen k'a kɛ k'a sɔrɔ dugudenw ma lasɔmi a la fɔlɔ fɔlɔ wa ni dugutigi bɛ fɛ ka fɛn min kɛ a t'a yɛrɛ kelen makaran min ka ɲi dugu ma a b'o de makaran a kelen tɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ fɛn dɔ ta n'a y'a ye a ka ɲi dugu ma a bɛ diɲɛ di a ka kɛ hali n'a man ɲi a yɛrɛ ma o de tun bɛ yen o de nana ni bɛn ye nka bi i bɛ taa sɔrɔ n'i ye mara kɛbaw ye ka fɛn o fɛn siɲɛ ta kɛ fɛn o fɛn nɔfɛ ka kɛlɛ kɛ fɛn o fɛn nɔfɛ u yɛrɛ ka intérêt don dɛ sinon jamana ko tɛ o tuma o ɲinɛ man tɔw kɔ wa ɲinɛ tɛ nata don o bɛɛ nata ye o bɛɛ seginna nata kelen de kɔnɔ cogo di bari e nana cogo min I nana ni fɛn min ye, i b'o de baara. O fɔlɔ, dɔw bɛ ta k'a fɔ k'u ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye, fɔ dɔw bɛ deli de. N bɛ hakili lajigin, i n'a fɔ an karamɔgɔ kɛtɔ haut conseil ɲɛmaa ye, a delila ka k'a ye cogo min, a delila ka k'a ye cogo min. Fɔlɔ ɲɛmɔgɔw tun bɛ kɛ ten de. Nka bi, kabi i ma don ɲɛmɔgɔya la, n'i donna, i kan ka sonyɛni min kɛ, i kan ka fɛrɛ mɔgɔw ma cogo min, i kan ka bɔ ni fɛɛrɛ min ye, o bɛ sɛbɛn de ka kɛ livre ye. I n'o de bɛ kɛ fanga ye. Voilà, i bɛ livre in ta. Ɔ, nin ye a chapitre fɔlɔ ye, n k'o bɔ a la fɔlɔ. Nin ye chapitre filanan ye. Donc tant que o bɛ ka kɛ, bɛn tɛ se ka na, a tɛ na. An bɛ ka fɛn o fɛn fɔ, nin siya in ni nin siya in bɛ kɛlɛ la, nin diinɛ ni diinɛ, a bɛɛ nkalon. Siyako kɛlɛ tɛ Mali la. O siya fɛn o fɛn bɛ Mali la kabi lawale, a bɛɛ bɛ yen. O ɔ, mun na lawale o kɛlɛ ma kɛ? Bi ɲɛtaga sɔrɔlen de, o kɛlɛ bɛna kɛ tuguni. O bɛɛ ye nata in de ye. Parce que maninfin, o bɛ tɔgɔ fɔ ko n'i natara maninfin na, k'i tɛ se ka, o kuma ye tiɲɛ wa? Wa n bɛ kuma kelen f'i ye bi. Maa o maa, cɛ fara muso kan, maa o maa ma kari, i bɛ sa jɔnya la. Maa o maa tɛ se ka kari, i ma kari. Ka kari cogo di? K'a fɔ ko ayi wa, walima? Fɔ décision de ka sɔrɔ cɛ la, ka sɔrɔ i bɛ sɔn nin ma, i tɛ sɔn nin ma, o ka sɔrɔ i la. Mais ko o ko fɔra, e jɛn bɛ n'a ye, ko o ko fɔra, e jɛn bɛ n'a ye. Ɔ, a bɛ i n'a fɔ e bɛ ɲɛnamaya la, nka e tɛ yen. Kuma min ma na n'i ye kunkolo ye keleku, min ma na n'i ye kunkolo keleku, e bɛ ɲɛnamaya la, nka e tɛ yen, nka e tɛ yen. O de kɛn bɛ sababu ye bi, du caman kɔnɔ, cɛkɔrɔba bɛ yen, nka u denw fantanyalen don. Du caman kɔnɔ, i bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bɛ yen, mais denmisɛnninw mansatanyanen don. O sabu de ye mun ye? Ni cɛkɔrɔba bɛ du kɔnɔ, fo ka taa sɔrɔ denmisɛnninw ka a ɲɛ kumunen ni a ɲɛ kumubali dɔn. An ka ba bɛ sɔn nin ma, an ka ba tɛ sɔn nin ma, an ka maa bɛ sɔn nin ma. Ni denmisɛnninw y'o jɛ ka ban, foyi tɛ yen. Foyi tɛ yen. Denmuso npogotigi yɛrɛ bɛ taa labɛn, a n'a ɲamakɛ bɛna sigi. E ba, nin y'an ka kilasi kɔnɔ den ye. Ba yɛrɛ b'o sɛbɛkɔrɔ fo k'a ka maa sɛbɛkan fo ye. Ɔ, dennin yɛrɛ ma fisaya ba ye wa? Ɔ, danbe ko sira kan kɔni. Donc gale, o tun tɛ se ka kɛ. O tɛ se ka kɛ fo k'i sa. Ni i ni kanbelen jɔlen yɛrɛ, walima e min ye cɛ ye, e ni muso jɔlen ka ye kari kunna, ee, da wɛrɛ b'a langali. Hali maa min t'i fa dɔn, n'o y'i ye, o b'i ba dɛbɛ dasi. Bi i fa filan, i kɔrɔ filan, olu b'i corriger kɛnɛma k'a sɔrɔ i mansaw tɛ, u t'i dɔn yɛrɛ. Mais bi, a bɛ ku e la k'a fɔ ko e bɛ dɔ den corriger kɛnɛma. Donc sisan, bɛnbaliya caman ye fana bɛɛ kun bɛ sɔrɔ la wa? A bɛɛ o yɔrɔ, o de ye a fɔlɔ ye. Fo an ka segin o de ma sisan. Ni an seginna o mara in kɛcogo ma, bɛn bɛ na. Tant que o mara in ma segin nin cogo kelen in na, k'a fɔ ne ye nin du in mɔgɔ de ye, i y'a faamu? Ɔ, e bɔra nin du in kɔnɔ, ni cɛkɔrɔba min filɛ, o fana y'i fa filan de ye. Ko o ko bɛ yen, n'i tɛ kariya ka kɛ i ka cɛkɔrɔba la, i tɛ kariya k'a fɔ a ma, i man k'a kɛ nin fana na. Ni ɲinan t'i ka danbe kɔ, maa min tɛ kariya ka ko kɛ maakɔrɔba la, diyagoya don. Ni maakɔrɔba y'a ladi, a b'a lamɛn. Ni maakɔrɔba ko ko min ka to yen, a b'a to yen. Ɔ, o lamɛnbaliya fana bɛ sen bɛ a la. N'an bɛ fɛ bɛn ka sabati, an ka segin an kɔ danbe in na. Danbe kɔfɛ, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, ka ko to ɲɔgɔn ta la. Bari hali ni Ala ko in tɛ, diɲɛ lafiya, diɲɛ hinɛ, a bɛɛ bɛ sɔrɔ bɛn de kɔnɔ. Tant que bɛn ma na sigiɲɔgɔnya la, sigiɲɔgɔn ko in, tant que an sigiɲɔgɔn dama ma bɛn ka don da kelen ka bɔ da kelen fɛ, duko tɛ yen, quartier ko tɛ yen, duguko tɛ yen, jamana ko tɛ yen. An bɛ segin ka na sigida in de la, a ka dilan an ni ɲɔgɔn cɛ. Sigiɲɔgɔnya tɛ dilan ni dusu ye, sigiɲɔgɔnya tɛ dilan ni tasuma ye, sigiɲɔgɔnya tɛ dilan ni jamanaya ye. Sigiɲɔgɔnya bɛ dilan ni dusukun sanuma de, n'o ye hinɛ ani ko magayali ɲɔgɔn bolo. Sisan sigiɲɔgɔnya gɛlɛyali, ko magayabaliya ɲɔgɔn bolo, o dɔ ye jumɛn ye? Sisan i bɛ taa sɔrɔ e ye ko dɔ kɛ i sigiɲɔgɔn na sigida la, aw yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ, aw bɛ se k'a fɔ k'a ban, a kuma bɛ ban yen, a tɛ taa yɔrɔ si. Nka ne a tɛ kɛ ne na, donc e b'a ko sama ka se yɔrɔ la, ko in yɛrɛ tun man ka se yɔrɔ min. Donc ni o samana ka se yen, ale b'o kuru bila a kɔnɔ. O kuru min bɛ yen, ɲugu ɲugu bɛ kɛ sababu ye ka ɲagaɲaga lawuli. Ne yɛrɛ tun bɛ nin ɲininka o, parce que fɔlɔ Fangako tun ma se sɔrɔ ten o tuma na, o waati maa tun tɛ bin maa kan wa? Bon, o tuma na, maa tun bɛ bin maa kan, nka a tun man ca, k'a d'a kan o waati sigida kɔnɔ, i bɛ taa sɔrɔ bɛn kɛlen don ni du in maa kelen, ni du in maa kelen, duw bɛ maa kelen kelen bɔ. Sufɛ, olu bɛ yaala n'u ka donso marifa ye, dɔw bɛ yaala ni muru ni bere ye. O bɛn in, o de kɛn bɛ sababu ye k'o waati ta bali. Bi, i bɛ taa sɔrɔ binkannikɛlaw bɛ na du dɔ kama, e bɛ kule ka dɛsɛ, maa tɛ bɔ ka n'i dɛmɛ. O bɛɛ ye o bɛntanya in de, o kɔlɔlɔ fana ba bɛ yen. O bɛ yen. Donc ne tun b'a fɛ ka min fɔ, komi fɔlɔ kiiriso to ka kiiriw tigɛ, olu tun man ca kosɛbɛ, nka o bɛɛ la sigiɲɔgɔnya tun bɛ bɛn, o tun bɛ bɛn sabati u ni ɲɔgɔn cɛ. N b'a fɛ ka dɔn, olu tun bɛ o bɛn kɛ cogo di u ni ɲɔgɔn cɛ, n'u tun tɛ ɲɔgɔn wele kiiriso ni fɛnw na? Ayiwa, fɔlɔ kiirisow tun tɛ yen, fanga tun tɛ yen ka taa dɔ Awɔ kɛ, n kan bɛ tubabu kiiritigɛw de ma. Ka taa dɔ minɛ ka ɲangi. Nka o waati, dugutigi bulon de tun bɛ yen. Ni dɔ ye ko kɛbali kɛ, o bɛ wele ka taa dugutigi bulon na. N'o taara dugutigi bulon na, hakililajigi de bɛ kɛ a ye: karisa, anw danbe tɛ nin ye, e ye nin min kɛ, i filila. A bɛ dilan cɛkɔrɔbaw ni ɲɔgɔn cɛ bulon kɔnɔ, ka sɔrɔ a ma kɛ yɔrɔ si. O la, min ta ye jo ye, o bɛ di o ma. A ma, min ta ye jalaki ye, jalaki bɛ bɛn a kan, wa a bɛ jɛn n'a ye fana. Wa a bɛ tila ka segin ka na ka n'i ɲɔngiri. Ka yafa ɲini. Mais bi, o tɛ yen. Ɔ, mun de y'a to bi an tɛ ka sɔn o de ma ka na yafa deli ɲɔgɔn ye dɛ? Yanga bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ yanga sanfɛ, maa si ko ko n tɛ duguma mɔgɔ ye. Bon, mɔgɔ dun, ni maa min y'a yɛrɛ lajigin, Ala b'o de layɛlɛ. Ni dusukun ɲuman ma sɔrɔ maa o maa bolo, e tɛ se ka i yɛrɛ majigin i ka jalaki kan. I bɛ kumakan labanw fɔ an ka jɛmukan kuncɛ waati kɔnɔna m'i jɔ. Inshallah. Ayiwa, n bɛ kuma kuncɛ kuma min fɔ, n bɛ foli lase Serifula lagɛbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma, ka tila ka foli kurakuraya ka kɛrɛnkɛrɛn ka di an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma, fo yan, fo Bankoni Janginɛ. Zamzamiyu nka a Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara ya bani. Bɛɛ lajɛlen fo. Olu folen kɔfɛ, an bɛ jamiyatu Ansardin, cɛ, muso, denmisɛnnin, maabakɔrɔ, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Ayiwa, aw minnu fana ye aw sen bɔ aw kɔnɔkɔrɔ ka se geribukɛ ma yan, an bɛ aw fana bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ laɲini min kɛ foli kɔfɛ, an b'a ɲini an kanubaw ni an lagɛbaw bɛɛ fɛ, an ka segin danbe ma, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka ɲɔgɔn kanu, bari ni kanu ni hinɛ tɛ yen, danbe in tɛ se ka dilan. N'an bɛ fɛ danbe in ka dilan, fo an ka segin kanu ni hinɛ yɔrɔ ma, yaasa danbe in ka se ka segin. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen ɲɛɲuman dɔn. Hakɛto b'u ka sɔli ala Muhamad. Adama Jibo, e y'o min fɔ, o de ye tiɲɛ ye, bawo maaninfin ma fili jujɔn ma, laban ko o b'i kamana gan. O la, k'i fo dakurunya ninnu na, ka sɔrɔ ka Serifula TV lagɛba bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Nin jumɛn kun y'a sɔrɔ minnu kun sigilen bɛ ka ɲɛmada an danbe jɛmukan ma, k'a fɔ a ye nin de kɛra anw tulo n'a ɲɛ gɛrɛsɛgɛ ye bi. Ala k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.